Mifa TV ni Ondu TV kanubagaw an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni yantuma aw bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an b'a fɔ ma ko Mali baarakɛlaw ka kɛnɛ bi an nana festival dibi de la ka na ɲininkali kɛ mɔgɔw la ka baaraw tagaboloya la anw ni anw an ka jɛ an ka taa u layɛ. Madame Ani Antouma, tɔgɔ duman jamu duman. Didi prière de Lille. N tɔgɔ ye Didi prière de Lille de. Ok, aw bɛ ka mun ni mun de feere yan nɔ? An bɛ hamburger de feere ani brochette de bœuf an b'o de feere. Nin ye siɲɛ fɔlɔ ye nin festival la? Ayi, nin y'an siɲɛ filanan de yan nɔ. Mais n'i bɛ don a la i bɛ don a la aw donna a la ni kan jumɛn aw donna a la cogo di? Bon, c'est-à-dire que ne yɛrɛ tun bɛ tobili kɛ so déjà. Donc tun bɛ deli ka sufɛla tobili baara dɔrɔn de kɛ. Minnu bɛ bɔ sufɛ donc ne tun bɛ tobili k'olu ye parce que n y'a ye jate Bamako dumuni tun tɛ sɔrɔ sufɛla fɛ jeunes ye minnu bɛ bɔ sufɛ donc n y'a daminɛ so donc n y'a mɛn ko festival dibi bɛ yen ko c'est ouvert an bɛɛ bɛ se ka taa donc n y'u wele n ye renseignements ta ko awɔ k'an n'an ye stand san ko entreprise b'an bolo entreprise t'an bolo ko ni tobili ka ɲi n'an ye dɔrɔn k'an bɛ se k'a kɛ comme tobili ka di ne ye jama yɔrɔ fana ka di ne ye o de la ne ye inscrit donc n y'a daminɛ ten de. D'accord, mais n'i bɛ don a la sisan est-ce que i bɛ don a la depuis san caman de fɔlɔ yan'a don yɛrɛ de ka se ou bien a donni ko bɛ cogo jumɛn concrètement puisque e donna a la c'est vrai e ma ko nin y'a san fila ye mais sisan ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don a la kura ye o kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ? Aw bɛ festival de dibi tigiw wele u ka numéro bɛ Facebook kan ani Instagram ani Google fana n'aw y'u wele aw delila k'a kɛ o an ma deli k'a kɛ c'est ouvert à tout le monde bɛɛ bɛ se k'a kɛ. D'accord, merci ala ka sugu bɛɛ diya. Amina Yarabi, merci beaucoup. Ne balimakɛ ani Antuma. C'est Mifa TV ni Ondu TV olu ka jɛmukan don an nana ka se aw ma bi ka ɲininkali kɛ i la aw ka festival bara aw ka baara tagaboloya la ni o ye festival dibi ye aw ka baara a bɛ cogo di tɔgɔ duman jamu duman fɔlɔ ani ka kuma ye aw ka baara tagaboloya kan. Sanusi Maïga. Bon, alhamdulillah, mais voici mon ça. Ça va un peu. Malgré la situation du pays, bon, on remercie Dieu. Quand on a demandé de faire un blabla, alhamdulillah, mais elle. Nous maintenant continuer à faire ça là-bas, oui, à la fin nous voyons. N'a ɲɛ bɛ sogo belebeleba la nin ye bagan jumɛn sogo ye? Nin ye ɲɔgɔmɛ ye. Donc nin ye ɲɔgɔmɛ ye, nin ye saga ye. Voilà donc. Ɲɔgɔmɛ min n'a bɛ k'a feere ni mɔgɔ min ko k'a b'a bɛɛ san sisan aw b'o di joli? Bon ɲɔgɔmɛ ni mɔgɔ min ko k'a b'a bɛɛ san sisan a tɛmɛna bɛɛ kan ka ban parce que dɔ feerela la ka ban. Nka tɔ min bɛ yen sisan ni anw ko k'an b'a san sisan aw b'a d'anw ma joli? Bon ɲɔgɔmɛ min kɔni tora kɔni ni k'i b'a san n b'a jate de minɛ ɲɔgɔmɛ sanna prix mun na an bɛ dɔɔni fara kan n b'a f'i ye ni k'i bɛ nin san n bɛ se ka d'i ma 1,1 ni 700. Joli? 1,1 ni 700 min tora la. 1,1 ni 700. N'i y'a di ma sisan min b'a di ma 1,50 000. Aw sigilen bɛ Bamako de wa walima aw bɛ yɔrɔ jumɛn? Aw sigilen don Bamako yan. Nka ɲɔgɔmɛ sugu in a bɔra n'a ye min ou bien a bɔra Bamako yɛrɛ de kɔnɔ? Ɲɔgɔmɛ in sanna Bamako yan. An y'a faga Bamako yan an b'a feere Bamako yan. Aw ka sanni bɛ cogoya jumɛn de la? Bon a tagabolo ka fisa alhamdulillah à travers de la clientèle ça va un peu. Nka festival in yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛya jumɛn de bɛ aw kan n'a bɛ se ka o fɔ k'o ɲɛsin an lamɛnbagaw ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ ma? Bon festival in taabolo la an ma gɛlɛya la fɔlɔ ko min bɛ se fɔli ma bari sabula foyi ma nɔgɔn gɛlɛya la o kɛ baaraw yɛrɛ n'o taabolo la o ye diyagoya ye o tɛ gɛlɛya ye. Voilà, au fait, il y a ni ɲɛgɛn min na saga la bon ni motif ka ca. Supposons n ye exemple ta i b'a fɔ n'i ye gâteau d'anniversaire ninnu lajɛ sisan aw bɛ taa gâteau san anniversaire la k'a bɛ cadeau kɛ i b'a sɛbɛnniya ka joyeux anniversaire à telle personne. Voilà donc an y'a yira k'a fɔ an fana bɛ se k'an seko n'an dɔnko damayira yira o kɔnɔna la min n'o y'an ka nin sogo baara in ye
an bɛ se ka tɔgɔ ka sɛbɛn i n'a fɔ i ka anniversaire bɛ se ka sɛbɛn ka cogo min na ainsi de suite n'o de ka di ye i n'a fɔ motif wɛrɛw bɛ yen minnu ye dessin ye an ka culture yɛrɛ dessin kɔnɔna o fana bɛ se ka kɛ saga fana sanfɛ on est spécialiste dans ça aussi donc par exemple an bɛ festi dibi kɛ yɔrɔ de la n'i y'a jateminɛ a sɛbɛnnen filɛ festival dibi tu vois non festival dibi donc saga yɛrɛ ka espace yɛrɛ dɔgɔya de kama an danna dibi ma sinon on allait mettre festival dibi 2022 voilà donc ni ye ɲɛgɛn ye sisan i jɔ tan papier bɔ yen papier bɔ papier bɔ nin de voilà donc ni de ye ɲɛgɛn ye sisan ça c'est des motifs qu'on met dessus décoration quoi vous voyez un peu voilà donc an ka ɲɔgɔnna caman ainsi de suite a kan bɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ne ba ni yantuma nse tɔgɔ duman jamu duman Aminata Sise. Awɔ. e bɛ Mali de la yan Awɔ, n bɛ Mali la yan nɔ. Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. i bɛ ka min ni min feere an bɛ fɛ i ka kuma o kan lamɛnbagaw ye ani hakilina min b'i bolo a baara in festival dibi in yɛrɛ kan i ka ɲɛfɔli k'an ye o kan. Awɔ. Bon, festival dibi in a ka ɲi. Fɛn ɲuman de don. Bɛɛ bɛ na, bɛɛ b'i ka hakilinata sɔrɔ a la et puis a ka ɲi anw fɛnɛ ma. A ka ɲi malidenw bɛɛ ma. Et puis an bɛ sɛ feere, farafin sɛ b'an bolo, brochette, jɛgɛ b'an bolo. Bon, a n'a ɲɔgɔnna caman quoi. e bɛ ka sɛ minnu feere a kelen bɛ daminɛ joli la. Farafin sɛ ye 7500 ye. o ye joli ye 1000 ni. 1000 ani 500. Donc tubabu sɛ o ye 1000. Donc friti o plat bɛ daminɛ 100, logo fana ye 100. ɲɛ bɛ jɛgɛ fana na o bɛ di joli la. Jɛgɛ o ni cɛkɛ de bɛ feere ɲɔgɔn fɛ. O plat bɛ feere 600. Awɔ. ala ka sugu bɛɛ diya. Amina yarabi, merci. balimamuso a ni yantuma. Nse somɔgɔ. tɔɔrɔ tɛ aw tɔgɔ duman jamu duman. Mami Keita. ne kan sisi tɔgɔ ye aw bɛ ka mun ni mun de feere. An b'a ka crêpe ni gaufre o ni poulet local o ni brochette de filet o ni brochette de poulet. nin y'aw siɲɛ fɔlɔ de ye festival la. Ayi nin y'an siɲɛ sabanan de. Awɔ. hakilina jumɛn de b'aw bolo festival in tagaboloya kan aw bɛ fɛ fɛn jumɛn de ka fara a kan hali bi walasa a bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na. A tagabolo kɔni pour l'instant bi kɔni a ka fisa alhamdulilayi mais il faut que k'u améliorer ka taga i n'a fɔ festival ba minnu bɛ kɛ kɔ kan an b'u ye cogo min na organisation ka ɲi polosiw bɛ fan bɛɛ fɛ désordre ba tɛ kɛ courant ko problème tɛ kɛ mɔgɔ si la o de y'u ka problème ba ye courant ko n'u sera k'o labɛn o bɛ ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. nka n'aw bɔr'o la fɛn wɛrɛ foyi t'i bolo ka fara nin ko in kan. fosi tɛ n bolo u ka continuer comme ça u ka to ka mɔgɔw lamɛn critique min bɛ kɛ u k'o ta en charge inshallah a bɛ kɛ festival ba international ye n'ala sɔnna ma. nka client kɔni olu bɛ to ka na sanni kɔni k'aw bolo. awɔ effectivement client baden bɛ to ka na. aw bɛ ka crêpe ninnu aw bɛ ka fɛn minnu feere an bɛ se ka olu dɔw dɔn. ma mɛn. aw bɛ ka fɛn minnu feere an bɛ se ka u prix dɔn i n'a fɔ ni mɔgɔ min y'an ye sisan il se peut que dɔw b'a ye o tigi bɛ siran k'a fɔ k'a bɛ gɛrɛ k'a fɔ k'a da ka ca nka a bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a da kan n'a y'a sɔrɔ n'u fɛnw man ca. fɛn ma nɔgɔn n'a da ye brochette bɛ daminɛ 100 la filet ninnu ye 200 ye truc brochette de poulet ninnu o ye 200 ye local sɛ kuturu belebeleba o ye 6000 francs dɔrɔn ye bon crêpe bɛ daminɛ 100 la ka yɛlɛ. ala ka sugu bɛɛ diya. Mina yarabi merci beaucoup. merci. madame ani yantuma. Nse somɔgɔ. tɔɔrɔ tɛ. Alhamdulilayi. Nse. tɔgɔ duman jamu duman. Umu Kamara. e nana mun de la yan nɔ. Bon ne nana festival dibi de la bon ne bɔra fo États-Unis de ka na parce que ne y'a commentaire mɛn donc a diyara ne ye donc ne y'a programmé ka n ka vacances bɛn a wagati ma pour que n bɛ se ka na ka na assister c'est ma toute première fois n ka na ka nin festival assister. hakilina jumɛn b'e bolo a la festival in tagaboloya la hakilina jumɛn b'e bolo a kan ani a dumuni olu bɛ cogo jumɛn de la. Bon tiɲɛ yɛrɛ ka di Ala ye a diyara ne ye parce que ne bɔra dugu min na an tɛ nin sɔrɔ ten tɔ kuma bɛɛ bon vraiment a y'a yira n na fɛnɛ n nana n bɛ mɔgɔw ye fan bɛɛ dumuni bɛ fan bɛɛ et puis culture différent bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ ka bɔ fan bɛɛ ka na donc vraiment a diyara ne ye je pense que c'est une très bonne initiative. ok madame merci. k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. n'Ala sɔnna merci.